Malikunafoni jabarani lajɛbaaw aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kan labaw sigi ka kunnafoni ale ma kɔnɔ to dun kan la n'a bɛ kɛ tɛnɛ fo ka taa se juma ma Malikunafoni jabarani ale sanfɛ ka ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juillet kalo tile 27 ye san 2021 kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Fondamnela nu juillet kalo tile 26 san 2021 kapu maaw olu kɔni ka kimeli baaraw olu damnena minnu n'u bɛ t'u jɔ maa 19 ni a kunkanfɛ n'u ye u tila kalanso 76 olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kuma in bɔra an ka jamana marabagaw olu fɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔ minnu ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 ko ni kimɛni baara ninnu kɔni damnena ulu ko gaw demsen fitin do n'ale si bɛ t'i jɔ san 14 maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye ɲamaya ta ani ka demsen fitini ka ale sɛgɛrɛ u kelen ka ni waleya jugu in kɛ sa a masuruyamaw olu ka fɔla ko kɔni den ta ni ka taga a fili sugu kɔnɔna de la su kolenba den yɛrɛ kɔni ale kɔni hakili o cawcara kosɛbɛ u y'a ta ni ka taa n'a ye lapitaniso la ni wagati in na. Lafiyabugu denmisɛnw olu kɔni ka nisɔngoya o ma ban hali bi ka sababuya kɛ u jɛɲɔgɔnkɛ an'u teri o kɔni bɔnɛna a nin na ba polisilaka dɔ o fɛ min ni a kɛra araba sufɛla ka dugu jɛ alamusa juillet kalo tile 22 san 2021 na sa kunu tɛnɛ juillet kalo tile 26 san 2021 u kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya ni ka o yira u ye fara ɲɔgɔnkan in kɛ nɛgɛ kaɲa 17 o wagati u faralen ɲɔgɔn kan kuma min na sa u y'u kunda kiriso min bɛ sigida 4 na ale kɔnɔna la u taara ni ka taa u ka nisɔngoya yira in na k'a fɔ ko u bɛ fɛ u jɛɲɔgɔnkɛ ka saya min kɛra a kiiri ka kɛ a kɛcogo la. Kunu tɛnɛ juillet kalo tile 26 sira min n'a bɛ Gawo ale ni an sɔngo ni ɲɔgɔn cɛ sa sira in kɔni kelen bɛ bingani kɛ yɔrɔ de ye maa marafɛntigi dɔ olu fɛ sa min n'a kelen bɛ degunba ye dugutagalaw olu bolo u ye bingani wale ta ni ka dugutaga bolimafɛn dɔ k'ale fana sɛgɛrɛ bolimafɛn min ni ale wele nanzarakan na ko 17 ale kɔni tun bɛ ka bɔ Gawo ni ka i kunda an sɔngo o kan ni maa marafɛntigi ninnu yɛrɛ sa u kelen ka ni bingani wale kɛ u ye muso dɔ ni ka marifa ko o ci ale sen u taara n'ale lapitaniso la maa tɔ minnu tun bɛ bolimafɛn ale kɔnɔna la sa u kɔni ye olu kɔni bolola nafolo bɛɛ minɛ u la ni ka taga na a ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoirekaw ka jamana o kɔnɔna la ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye kabini Laurent Gbagbo ale kɔni nana Côte d'Ivoirekaw ka jamana ale kɔnɔna la sa ani Alassane Dramane Ouattara u kɔni bɛna sigi ka kuma ni ka o kɛ bi juillet kalo tile 27 san 2021 tilellafanatɔw olu dunnen kɔfɛ sa ni kɔni bɔlen la Côte d'Ivoire ka bɛɛ lajɛlen sigilen tun bɛ ka nin don kɔfɔlen ni ka ale makɔnɔ. Ni ye a san 5 ye ni Camerounɛw ka kunnafonidila dɔ ni ale bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan n'ale tɔgɔ ye ka Amadou Valmouké ale ye u ka jabarani so ɲɛmayaba kɔrɔ dɔ o ye a kɔni ɲangira sa k'a fɔ ko a ye wari miliyɔn caman ni ka o de yurugu kunu tɛnɛ a ka kiiri kɔni seginna ka kɛ ko kura min ye n'u tilala ka kiiri ni ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila utu kalo tile 24 nata in na. Malikunafoni jabarani lajɛbaaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na n'Ala m'an ka jɔnya jɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn k'a fɔ aw ɲɛna aw minnu bɛ yen nɔ ni aw abonné tɛ an ka page chaîne YouTube la an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka page la Facebook fana ta o bɛ yen nɔ aw ka tila k'an ka vidéo aw ka aimer ni ka j'aime badenba o kɛ ale kɔrɔ aw ka tila ka partage caman fana kɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.